Foli an b'a di kanbaw ani lamɛnbaw olu bɛɛ lajɛlen ma. An bɛna Modibo Keyita ka kɔrɔfɔ min dalaminɛ. O nana ka na sɔrɔ jama ka ɲɔgɔn lajɛrɛ kunnafoni na ni an ko ma ko meeting min kɛra Mamadu Konate o tɔgɔla kalanso min bɛ an fɛ Bamako yan n'an ko ma ko école Mamadu Konate ka bɛn ni san 1964 o daba bila kalo n'o ye san kalo sekinan tile 27nan don ye n'an ko ma kɛrɛfɛden kan na ko 27 août 1964. Modibo Keyita a ye fɛn min fɔ o don kama kɛnɛ kan. Ka baro in lase aw ma Barabokum jagokɛla don Bamako yan. Tamaɲɔgɔn kanunenw. Bureau politique national a estimé devoir organiser ce meeting. Parti ɲɛmɔgɔyaso o ye a jateminɛ ko ni ɲɔgɔn lajɛrɛ kunnafonidi ka kan ka sigi sen kan. En raison de certains événements qui se déroulent en Afrique. Ka a sababu kɛ kɛwale dɔw ye minnu bɛ senna golofina farafina. Ani fana. Se prépare en direction de la République du Mali. Ani dɔw wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen minnu bɛ labɛn na ka a ɲɛsin Mali jamana ma. Plus singulièrement de l'Afrique consciente. Ani jɔnjɔnna ka a ɲɛsin farafina ma, farafina min bɛ a yɛrɛ kalama. Qui veut être elle-même. Min b'a fɛ ka kɛ a yɛrɛkun ye. Et qui veut que son indépendance soit une réalité. O min b'a fɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya o ka se ka kɛ lankɛnɛmafɛn ye o ka kɛ tiɲɛ ye. Nous savons que vous avez suivi. An b'a dɔn k'a fɔ ko a ye mɛnni kɛ ka yeli kɛ fana. À travers la presse et la radio. Sɛbɛnnikɛlaw ani arajosow o mɔgɔw fɛ. Les événements se sont déroulés en Afrique. Kɛwale minnu ni olu sigira ɲɔgɔn kan farafina. Et plus singulièrement en République de Congo Léopoldville. Ani jɔnjɔnna Congo Léopoldville jamana kan. Et comme vous le savez, depuis bientôt 4 ans. O min i n'a fɔ aw bɛ o dɔn ka ɲɛ a bɛ san 4 bɔɲɔgɔn ko bɔ bi. Alimente les annales centrafricaines internationales. O kow olu bɛ ka don tarikuw dɔfɔw olu kɔnɔna na farafina walima diɲɛ seleke naani jamanaw kan. Vous savez également qu'il y a quelques semaines. Aw b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko a bɛ dɔgɔkun dama dama bɔ. Nous avions réussi, sur son insistance, le président Tchombe. An ye jamanakuntigi Tchombe ka kɛ ni a yɛrɛ ka laɲini gwɛlɛn ye an ye ale kunbɛn. Et à l'occasion de l'entretien qu'il a eu avec nous à Koro. O min kumaɲɔgɔnya senfɛ ni a ye o sɔrɔ an fɛ Koro. S'était engagé à se racheter. O kun ye layidu ta k'a fɔ ko a na segin a kɔ. C'est-à-dire en faire en sorte que les nationalistes en prison. O kɔrɔ ye k'a fɔ ka kɛ kɛcogo la mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ faso kumabɔ kɛlɛ la ni olu datugunen don kaso la. Dans le nombre dépasse les milliers. Seraient libérés ainsi que leur leader. Ni o hakanw ka ca ni 1000 ye ko olu nabila ani u ka ɲɛmɔgɔ. Le président Zizenga. Ni o ye ɲɛmɔgɔ Zizenga ye. Et que d'autre part. Ani fana fan wɛrɛ fɛ. Ferait en sorte que le problème congolais soit strictement congolais. Ko a n'a kɛ kɛcogo la walisa gɛlɛya min bɛ Congo jamana kan walisa o ka to Congo jamana dɔrɔn gɛlɛya ye. C'est-à-dire tout mettre en œuvre pour en éliminer les interventions étrangères. O kɔrɔ ye k'a fɔ ko a n'a fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan walisa dunan jamana wɛrɛw kɛli ka i sen don o ko la u bɛ se ka sila sa. Qui justifie leur prétexte. Olu minnu ka sababu kɛ dalaminɛkalaw caman ye. Justifier leur présence et justifier leur intervention. Olu kun bɛ u yɛrɛw yeli o jamana kan ka o sɛmɛntiya ani zanko u ka wulikajɔ. Mais les événements se sont déroulés autrement. Nka kow nana ka na dada ɲɔgɔn kan cogoya wɛrɛ la. Ce qui concerne la deuxième partie des engagements. Min bɛ tali kɛ layidu talenw olu fan filanan na. Que le président Tchombe avait fait avec nous, à savoir. Ɲɛmɔgɔ Tchombe a kun ye o layidu minnu ta ni anw ye ni o de ye cɛlabɛnni. La réconciliation et l'élimination des interventions étrangères. Ani dunan jamanaw kɛli ka i sen don u ka jamana kɔnɔna koɲɛw la ka olu dabila. Nous savons que pour cette deuxième partie de ces engagements. An b'a dɔn ko ka a ɲɛsin o layidu talenw fan filanan ma. Des pressions très importantes venant de certains responsables du Congo. Papalu minnu ni olu barika ka bon kosɛbɛ ni o bɔra Congo ɲɛmɔgɔ dɔw olu fan fɛ. Et aussi de certaines grandes puissances. Ani setigi jamanaba dɔw fana fan fɛ. Qui avaient intérêt à ce que les Congolais restent divisés. Olu minnu ni olu ka nafa tun bɛ Congokaw toli la ɲɔgɔn na toli la farafarali bolo kan. Qui avaient intérêt à ce que le mouvement des nationalistes en lutte pour l'indépendance de leur pays. Olu minnu ni olu ka nafa kun bɛ kulu minnu bɛ yen ni o bɛ faso kumabɔ kɛlɛbagaw ka olu ko fɔ n'olu kun bɛ kɛlɛ la ka a ɲɛsin u ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ma.
justifier leur intervention. O ka se ka sɛmɛntɛyali kɛ ka ɲɛsin olu ka wulikajɔ ma. Donc par l'action de cette puissance, o la ka tɛmɛ o setigi jamanaw ka kɛwalew fɛ. la réconciliation nationale n'a pas pu avoir lieu. Cɛlabɛn ni jamana kɔnɔdenw olu ni ɲɔgɔn cɛ o ma se ka sira sɔrɔ. Et aujourd'hui le Congo est le théâtre d'affrontement. Ani bi Congo jamana ale ye kariɲɔgɔnna o kɛnɛ ye. Dont les répercussions se feront sentir. O kariɲɔgɔnna minnu ni o kɔlɔlɔw bɛ ye. Au-delà du Congo. Congo jamana kɔ kan. Et au-delà de l'Afrique équatoriale. Wa o kɔlɔlɔw bɛ ye fana farafina cɛmancɛ yan fan fɛ bolo jamanaw kɔ kan. En effet, qu'est-ce qui s'y déroule? Ka da o de kan mun bɛ bange nin n'a ɲɔgɔnna kow la. Les nationalistes ont ouvert divers fronts. Faso kumabɔli kɛlɛ kɛbagaw olu ye kɛlɛdakaw caman dayɛlɛ. Et malgré ce que certaines presse ont essayé de faire accroire. Hali k'a sɔrɔ ko kunnafondila dɔw bɛ olu ye a ɲini ka mɔgɔw lada fɛn dɔw la. Les nationalistes congolais. Faso kumabɔli kɛlɛ kɛbagaw Congo jamana kan. Ne sont pas des communistes. Olu tɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni olu bɛ hakilinaw kan hakilina minnu ni o bɛ sɔrɔ ni fanga forobali ko fɔ a kɔnɔ dumanba. Ils ne sont pas non plus des anti-blancs. Olu tɛ mɔgɔw ye fana mɔgɔ minnu ni olu bɛ tubabuw juguya la. Parce que dans leur déclaration, dans leur manifeste, ka da kan u ka laseli kɔnɔna na ani u ka hakilina sɛbɛn min bɛ yen o kɔnɔna na. ils ont chaque fois affirmé leur volonté. Tuma bɛɛ lajɛlen na ŋaniya min bɛ u kɔnɔ u ye o jira. De coopérer avec toutes les grandes puissances. O ŋaniya min ni o ye ka baaraɲɔgɔnya kɛ ni setigi jamanaw bɛɛ lajɛlen ye. De pratiquer une politique effective de non-alignement. Ka politiki sira sigi sen kan min dafalen don min bɛ tali kɛ u sendonbaliya la walikungow la. Et dans leur coopération, ani u ka dafa ɲɔgɔnya baara kɔnɔ. ils n'excluaient pas la coopération avec le gouvernement belge. U tun ma ban dafa ɲɔgɔnya ma ni Belgique jamana fanga ye. Par conséquent, ka tɛmɛ olu bɛɛ lajɛlen kan. la justification que certaines interventions étrangères ont essayé de se donner. Sɛmɛntɛyali min ni dunan jamana dɔw bɛ yen olu ka wulikajɔ ye a ɲini ka o di u yɛrɛw ma. À savoir que leur action se situe dans la lutte contre le communisme. K'a fɔ ko olu ka kɛwale ko o bɛ don communisme o kɛlɛli de la. Ce n'est qu'un mensonge parce que. O tɛ dɔwɛrɛ ye fo kalon ka da kan. De l'aveu même. Ka kɛɲɛ ni jɔngwala kuma fɔlen ye min ni o nana ka na fɔ. D'un ministre des Affaires étrangères. Minisiri dɔ o fɛ minisiri min ka baara bɛ ɲɛsin u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma. Une des puissances occidentales. Setigi jamana dɔ o kana na min bɛ farajɛla tilebiyan fan fɛ bolo ko fɔ. Les nationalistes congolais ne sont ni communistes ni anti-blancs. Mɔgɔ minnu ni olu bɛ ka jamana ka kumabɔli kɛlɛ kɛ Congo jamana kan olu tɛ communisiw ye wa farajɛw jugu fana t'u ye. Mais la réalité c'est que le Congo. Nka tiɲɛ ye min ye o de filɛ nin ye k'a fɔ Congo jamana. Recèle des intérêts très importants de certaines puissances. Fɛn dɔw de bɛ yen dugukolo jukɔrɔ nafolomafɛnw na minnu ni o nafa ka bon kosɛbɛ setigi jamana dɔw bolo. Dans les mines surtout. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na nafolomafɛn minnu bɛ yen ni o ye nɛgɛmafɛnw ye. Et pensant que un Congo réellement indépendant. Olu b'a miiri k'a fɔ ko Congo ni a y'a ka yɛrɛmahɔrɔnya ta sɛbɛ sɛbɛ la. Dirigé par une équipe consciente réellement attachée aux valeurs africaines. Ko Congo u ka ɲaminɛ kulu fɛ kulu min sɛbɛ la ni olu bɛ u yɛrɛ kalama tiɲɛ na. K'a fɔ ko o kulu o sɛbɛ donnen don ka nɔrɔ danbew la danbe minnu bɛ farafina ko fɔ. Pourrait compromettre leurs intérêts. O bɛna kɛ sababu ye ko setigi jamana ninnu ka nafaw ko don kunpala na. Les ressortissants de certaines grandes puissances. Setigi jamana dɔw jamana kɔnɔdenw. Ces courants impérialistes. O kulu minnu filɛ o ye ni o bɛ fanga jugu ko fɔ n'o ye wurunɛya ye. En tant que prix devoir intervenir et à l'heure actuelle. Olu sɔrɔla o la ka da la k'a fɔ ko olu ka kan ko ka wulikajɔ kɛ ani an bɛ tuma min na i n'a fɔ sisan. Non seulement il y a des mercenaires recrutés en Afrique du Sud. Mɔgɔ minnu bɛ sara kɛlɛ kama o dɔw talen don ka bɔ Afrique du Sud jamana kan. En Rhodésie du Sud. Ani Rhodésie du Sud jamana kan. En France, en Belgique, ailleurs. Ka bɔ Faransi jamana kan, ka bɔ Belgique jamana kan, ani fan wɛrɛw fɛ. Mais aussi. Ani fana. Il y a des avions bombardiers lourds. Pankurun dɔw bɛ yen minnu bɛ mugujugu fili ni olu ye pankurun girimanw ye. Il y a des tanks.
kese kurun dɔw fana bɛ yen. Il y a des hélicoptères. Hélicoptère dɔw bɛ yen ni o ye nana ye. Il y a des soldats étrangers à l'Afrique. Dunan sɔrdasi dɔw fana bɛ farafinna. Ils interviennent directement contre les nationalistes congolais. Olu minnu bɛ wulikajɔ kɛ ka u ɲɛsin jɔnjɔn na Congo jamana kumabɔbaw olu ma. Contre le peuple congolais. Ni u bɛ Congo jamana kɔnɔdenw kɛlɛ. Et contre l'Afrique consciente. Ka farafinna min bɛ a yɛrɛ kalama k'o kɛlɛ. Malheureusement, ɲɛnasisi ko don. peu de voix se sont élevées pour dénoncer cette immixtion de puissances étrangères à l'Afrique dans les affaires intérieures de l'Afrique. Kumakan olu ma caya ka kɔrɔta walisa setigi jamanaw olu sen donnen farafinna kɔnɔnako la ka u kɔn. Car il faut se rappeler que K'a masɔrɔ hakililajigin ka kan ka kɛ ko l'Amérique latine connaît une instabilité permanente. n'a kɛra k'a fɔ ko l'Amérique gun woroduguyan fanfɛ bolo tuma bɛɛ lajɛlen na u bɛ lakanabaliya kɔnɔ. Et que les régimes se succèdent à une cadence telle Ko fangaw de bɛ ka dada ɲɔgɔn kan teliya cogo la qu'aucun gouvernement n'arrive fo ka taa se hakana ko fanga kelen si tɛ yen à résoudre les problèmes politiques, économiques et sociaux. min ni o bɛ se ka gɛlɛyaw ɲɛnabɔ gɛlɛya minnu ye politikiko gɛlɛyaw ye fo kana se sɔrɔkow ani hadamadenya kow la Se posant à cette république, min ni o bɛ se o jamanaw ma. si d'autre part l'on songe à l'âge actuel, N'a kɛra fɛnɛ ko fan dɔ fɛ n'an bɛ miiri k'a fɔ an bɛ tuma min na i n'a fɔ sisan le sud-est Afrique, le sud-est asiatique Azi gun a woroduguyan fanfɛ bolo ani a kɔrɔyan fanfɛ bolo furancɛ est lui aussi menacé dans sa stabilité, menacé dans sa liberté. dankarilen bɛ ale la fɛnɛ a ka basigi la dankarilen don a la fɛnɛ a ka kanabila la Et tout cela sous le couvert d'une lutte idéologique. wa o bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ kɛlɛ dɔ o jukɔrɔla la kɛlɛ min ni o bɛ kuntilennakow kofɔ Nous sommes en droit, nous, Africains, an bɛ an jo fɛ an farafindenw d'être inquiets d'une d'intervention étrangère ka jɔrɔ dunan jamanaw olu wulili la ka jɔ en République du Congo. Et c'est pour cela, Congo jamana kan ani ka da o de kan lors de notre séjour, de notre voyage officiel en Algérie, an ka taama senfɛ Algérie jamana kan avec le président Ben Bella, ani jamanakuntigi Ben Bella nous avons estimé que nous ne pouvions pas rester indifférents devant ce qui se passait au Congo. an y'a jate minɛ k'a fɔ ko an tɛ se ko ka to sigilen ye k'an bolo fila dan sen kan ka ɲɛsin fɛn min bɛ senna Congo jamana kan Et que s'il n'y avait pas une action afin de mettre un terme aux interventions étrangères, ko wa ni kɛwale dɔ ma kɛ walisa ka se ka fu siri dunanw olu ka wulikajɔ la l'Afrique risquerait d'être une seconde Amérique latine, farafinna laban a n'a kɛ l'Amérique gun woroduguyan fanfɛ bolo o bɔɲɔgɔnko dɔ ye d'être un second sud-est asiatique, a na laban fɛnɛ ka kɛ Azi gun o woroduguyan fanfɛ bolo ani a kɔrɔyan fanfɛ bolo bɔɲɔgɔnko dɔ ye et avec le tempérament africain, ani farafinna yɛrɛ bɛ cogo min na ce serait très grave pour notre continent, ce serait très grave pour nos peuples. a na juguya kosɛbɛ an ka gun ma a na juguya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔdenw ma Et nous estimons donc le président Ben Bella et moi-même, an ye a jate minɛ o la jamanakuntigi Ben Bella ani ne yɛrɛ kun il faut arrêter à tout prix les interventions étrangères. ko fɛrɛ bɛɛ ka kan ka kɛ walisa dunanw ka wulikajɔ fu bɛ se ka siri o dan na Et c'est pour cela que nous avons convié les autres États de l'Organisation unitaire africaine o de kama anw ye jamana wɛrɛ tɔw wele k'an bila k'a lase u ma minnu bɛ OUA kɔnɔna na à accepter la convocation d'une session extraordinaire ko u ka sɔn welekan ma min bɛ tali kɛ lajɛ balalen dɔ la du Conseil des ministres min bɛ minisiriw ka ɲɔgɔn kunbɛn kofɔ des Affaires étrangères minisiri minnu bɛ yen ni olu ka baara bɛ ɲɛsin u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛkoɲɛw ɲɛnabɔli ma de notre organisation min bɛ an ka tɔn kofɔ pour s'occuper tout spécialement du problème congolais. walisa u ka u ɲɛsin dɔrɔn gɛlɛya min bɛ Congo jamana kan o ma Nous estimons que s'il n'est pas mis un terme an ye a jate minɛ k'a fɔ ko ni fu ma siri a ko dan na aux interventions étrangères, ko ni fu ma siri dunanw olu ka wulikajɔ dan na la situation du Congo serait beaucoup plus grave Congo ka lahalaya a tɔ na juguya ka taa fɛ parce que les États africains conscients n'accepteraient pas que la dignité africaine soit bafouée. ka da kan farafin jamanaw minnu bɛ u yɛrɛ kalama olu tɛna na sɔn ko farafinna ka hɔrɔnya o ka lagosi Et si certaines puissances, ni setigi jamana dɔw bɛ yen et si certaines puissances
puissants pensent pouvoir justifier leurs interventions, l'intervention de leurs troupes, de leurs hommes au Congo. Ni olu bɛ sɛmɛntiyali kɛ ka a ɲɛsin u ka kɛlɛdenw olu cunni ma Congo jamana kan. Nous aussi, nous avons dans nos pays des hommes, des Africains conscients. Anw fana an ka jamanaw kan cɛw bɛ an bolo farafindenw minnu bɛ u yɛrɛ kalama. Qui auparavant accepté l'ultime sacrifice. Olu minnu ni olu sɔnna ka ban yɛrɛ dili laban ma. Pour libérer le continent africain. Walasa ka farafina gun hɔrɔnya. Et qui accepteraient de s'engager comme volontaires. Minnu fana bɛ sɔn ka layidu ta ka a bɔ u yɛrɛ la. Aux côtés des nationalistes congolais. Walasa ka taa dɛmɛni ta ka a lase Congo a jamana kumabɔbaw ka kɛlɛ ma. Et d'autre part, ani fan dɔ fana fɛ. Dans certaines parties du monde, diɲɛ fan dɔw fɛ. Il y a aussi d'autres peuples. Siya wɛrɛw bɛ yen. Il y a aussi d'autres nations. Jamana wɛrɛw fana bɛ yen. Auprès desquelles nous pourrons trouver un concours. Olu minnu kɛrɛfɛ an bɛ se ka an ka dɛmɛni sɔrɔ yen. Pour nous approvisionner en matériel à l'équipement. Walasa kɛlɛkɛminɛnw minnu ni an mako bɛ olu la k'olu sɔrɔ olu yɔrɔ. Et alors, o la sa. Problème congolais ne serait plus le problème congolais. Congo gɛlɛya a tɛna kɛ Congokaw ka gɛlɛya ye. Il serait le problème des grandes puissances. A na kɛ setigi jamanabaw ka gɛlɛya ye. Et la première victime, ce serait le peuple congolais. Ani a mɔgɔ bɔnɔlen fɔlɔw o na kɛ Congo jamana kɔnɔdenw ye. La première victime, ce serait les peuples africains. Mɔgɔ bɔnɔlen fɔlɔw o na kɛ farafindenw ye. Et la guerre au Congo risquerait alors de nous entraîner dans un affrontement des grandes puissances. Congo kɛlɛ o bɛ kɛ sababu ye ka an tɛrɛntɛrɛma ka ɲɛsin setigi jamanaw ka kari ɲɔgɔnna ma. Et de provoquer une conflagration générale. Ani a bɛ kɛ sababu ye fana ka fan bɛɛ lajɛlen soroba ka don ɲɔgɔn na. Donc personne ne peut par avance estimer les graves répercussions. Mɔgɔ si tɛ se ka kɔn ka o kɔlɔlɔw minnu ka jugu k'olu fɔ ka se a dan na. C'est cela qu'il faut éviter. Wa o de ka kan ka dabila o de ka kan ka bolo kan. Et nous faisons donc appel aux grandes puissances, appel qui interviennent à l'heure actuelle au Congo. O de kosɔn an bɛ wele bila ka lase setigi jamanabaw ma minnu ni olu bɛ ka wulikajɔ kɛ nin wagati in na Congo. De comprendre la gravité de la situation. U ka faamuya lahalaya in ka jugu ka se haka min ma. Et de comprendre qu'à l'heure actuelle. K'a faamuya fɛnɛ k'a fɔ an bɛ tuma min na i n'a fɔ sisan. À travers le monde, il n'y a eu aucun écho favorable à cette intervention. Ko diɲɛ kuru kara kɔnɔna na a kun kan ɲuman ma bɔ fan si fɛ ka a ɲɛsin nin wulikajɔ in ma. Et que certains silences constituent au contraire une condamnation sévère. Ani ko dadili dɔw bɛ yen maa bɛ se k'a fɔ ko o kɔni ye kɔni min n'o ka jugu kosɛbɛ. Nous les invitons également. An bɛ wele lase u ma fana. À préserver notre continent. U ka an ka gun tanga ka an ka gun kisi. De la guerre froide ou de la guerre chaude. Kɛnɛkan kɛlɛw ani dugula kɛlɛw ma. Nous avons trop de problèmes à résoudre. Gɛlɛya caman de bɛ yen an ka kan ka minnu ɲɛnabɔ. Des problèmes de sous-développement dans tous les domaines. Gɛlɛya minnu bɛ tali kɛ yiriwabaliya la bolofaraw bɛɛ lajɛlen na. Pour que notre continent. Walasa an ka gun. Puisse se payer le luxe de s'engager dans les luttes idéologiques et d'en être. A ka se ka a yɛrɛ kɔrɔdiya ka don kɛlɛw olu kɔnɔna na kɛlɛ minnu bɛ tali kɛ kuntilenna kɛlɛw la ka tila ka laban ka kɛ o maa bɔnɛnenw ye. Wa fɛn dɔ fana bɛ yen an ka kan ka min da aw tulo kan. Fɛɛrɛ min ni an miirila o la. Les grandes puissances, les interventions étrangères qui sont engagées à l'heure actuelle au Congo. Wa o ye fɛɛrɛ ye fana fɛɛrɛ min ni an ka kan ka se fana ka o lase Congokaw ma o ye setigi jamanabaw ye dunanw olu ka wulikajɔw ye olu minnu kɛlen don nin wagati in na k'u sen don kɛlɛ la Congokaw fɛ yen. Olu minnu bɛ taa don duguw la. Olu minnu bɛ taa don tukɔnɔnaw na ni takurunw ye walasa mɔgɔ minnu bɛ faso kumabɔli kɛlɛ la k'olu bali u ka taa dogo o yɔrɔ la n'a kɛra k'a fɔ ko gɛlɛya y'u sɔrɔ. Wa fura de ka kan ka ɲini o la. Wa o de la sababuya ka kan ka se ka sɔrɔ ka fu siri o wulikajɔw dan na. Cogoya kelen pe min bɛ yen ni o bɛ se ka sɔrɔ. O ye hakilinaw ye minnu bɛ tali kɛ kɛlɛ sila sali la fan dɔ walima fan wɛrɛ fana fɛ. Cogoya minnu bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ cɛlabɛnni na. Walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fanga sigi sen kan ni o fanga bɛ ɲɛsin kow latɛmɛli ma fɔlɔ.
des élections qui permettront walsa ka Congo jamana kɔnɔdenw labɛn kalata kama de confier sa destinée à ceux de ceux min bɛ ka sababu ye ka Congo siniɲɛsigi o kalifa a den dɔw ma qui seront révélés comme étant les plus valeureux et les plus africains. o den minnu ni olu dɔw bɛ yen minnu bɛna ka na u jira k'a fɔ ko olu de ye danbetigi ye kosɛbɛ ka tɛmɛ tɔw kan ani ni olu fana ye farafinden ye ka tɛmɛ tɔw kan. Voilà donc notre avis. A filɛ nin ye an ka yeta la La solution qui s'impose. fɛɛrɛ min ni o wajibiyalen don. Ce n'est pas une attitude d'hostilité à l'égard de n'importe quelle puissance, non. A tɛ k'a fɔ ko kɛlɛ fari de don ko ka a ɲɛsin setigi jamana sugu sugu ma. Il s'agit simplement pour nous Min ko don dɔrɔn anw ta fan fɛ. d'une question de droit du peuple congolais à disposer de lui-même. O ye Congo jamana kɔnɔdenw olu ka ju sariya ko de ye u ka se k'u ka kow ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye. Et aussi de notre souci permanent Ani hami min bɛ an na tuma bɛɛ lajɛlen na. de faire en sorte que l'Afrique ne puisse pas être demain le champ de nouvelles confrontations entre certaines grandes puissances. K'a kɛ kɛcogo la min bɛ a to sini farafinna ale kana se ka kɛ kɛnɛ ye kɛnɛ min kana na kariɲɔgɔnna kuraw bɛna kɛ setigi jamana dɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ. C'est le souci majeur qui nous guide O ye hakilinaw na belebele ye min bɛ ka anw yɛrɛ ɲɛ minɛ. et c'est pour cela que nous lançons un appel pressant O de kama an bɛ welekan teliman bila à tous ceux qui interviennent soit directement ou indirectement au Congo k'a lase setigi jamanaw bɛɛ ma minnu ni olu bɛ u dogo dɔ ɲɛna ka wulikajɔ kɛ Congo walima ni u bɛ u jɔ kɛnɛ yɛrɛ kan ka wulikajɔ kɛ Congo. pour qu'elles ne mettent pas des obstacles, pour qu'elles ne placent pas des obstacles sur la voie de l'organisation de l'unité africaine Walsa u kana na gɛlɛya bila OIA u ka sira kan. dans la recherche de solutions Fɛɛrɛw olu ɲinini na permettant au Congo de retrouver la paix. min bɛ kɛ sababu ye Congo ka hɛrɛ sɔrɔ. Camarades, Tamaɲɔgɔnw, vous savez que le Malien aime beaucoup l'aventure. aw b'a dɔn k'a fɔ ko maliden taama ka di a ye. Aujourd'hui, O ma daminɛ bi. l'histoire du passé de notre en témoigne. An ka jamana tariku a dɔfɔ a kunungolama o bɛ seereya bɔ o kan. Sont des Maliens partout. An b'a dɔn k'a fɔ ko an ka malidenw bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Et ceux qui sont au Congo, Léo, Minnu bɛ Congo Leo jamana kan. ils sont partis à la recherche de la fortune. Aujourd'hui, Minnu ni olu taara nafolo ɲini na bi, ont été expulsés de ce territoire. olu nana ka na gwɛn ka bɔ nin jamana in kan. Parce qu'on reproche au gouvernement du Mali, on reproche aux Maliens de soutenir les nationalistes. Ka da kan jalakili bɛ kɛ ka a ɲɛsin Mali fanga ma faso kun ma bɔ kɛlɛkɛcɛw ko la. Nous, nous estimons que An b'a jateminɛ an ta fan fɛ. notre soutien aux nationalistes An bɛ dɛmɛni min ta ka ɲɛsin faso kun ma bɔ kɛlɛkɛbaw ma. entre dans la logique de notre politique africaine O bɛ don kuntilenna jɛlen na kuntilenna jɛlen min ni o bɛ an ka farafinna politiki sira kofɔ. de notre politique internationale, An ka politiki sira min bɛ dannatigɛli kɛ an ni diɲɛ sirigɛnna ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. de notre politique du cours. Ani an ka politiki sira yɛrɛ k'a fɔ dakuruɲɛ kelen pe la. Nous n'avons donc, à l'égard du gouvernement actuel de Léopoldville, aucune rancœur. An bɛ don min na i n'a fɔ bi dimiya kisɛ kelen maralen tɛ an kɔnɔ ka a ɲɛsin fanga ma fanga min bɛ senna Léopoldville. Et le bureau politique national du gouvernement Bureau politique national n'o ye parti ɲɛmɔgɔyaso ye ka fara fanga kan n'o ye gouvernement ye. ont déjà mis en œuvre O ye fɛɛrɛw sigi sen kan kaban toutes les dispositions nécessaires pour les rapatriements de ces 15 ou 20 ou 25 000 Maliens refoulés du Congo. u ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan kaban walisa ka mɔgɔw dɔnni ka segin ni u ye minnu bɛ tali kɛ mɔgɔ 15,000 mɔgɔ 20,000 walima mɔgɔ 25,000 maliyɛnw na minnu ni olu gwɛnna ka bɔ Congo. Aujourd'hui, un avion a été apprêté, un avion d'Air Mali, Bi pankurun dɔ ɲinina Air Mali pankurun dɔ pour apporter à nos amis du Congo, Brazzaville, dont des ressortissants ont également été expulsés. walisa ka dɛmɛni ta k'a lase an teri Congo Brazzaville mɔgɔw ma olu minnu fana ka jamana kɔnɔdenw gwɛnna Du riz, malo du sucre et des médicaments. sukaro tala k'a las'u ma ani furaw Et dès demain, ani hali sini yɛrɛ kaban nous recevrons donc un premier lot d'expulsés. an ka mɔgɔ gwɛnnen kunfɔlɔw an bɛna ka na olu kunbɛn. Nous avons également fait appel An ye welekan fana bila à la solidarité de certains États africains k'a lase farafin jamana dɔw olu ka ɲɔgɔn dɛmɛ ma que nous soyons pouvoir posséder une flotte olu minnu ni an jigi bɛ a kan k'a fɔ ko pankurun bɛ olu bolo pour que ces États africains puissent nous indiquer les conditions auxquelles ils accepteraient de transporter par bateau
nos nationaux expulsés de Pointe-Noire à Abidjan. Walsa o farafin jamanaw olu ka se ka charte ɲɛfɔ an ɲɛna charte minnu kɔnɔna na ni u bɛ sɔn ka an ka jamana kɔnɔdenw minnu ni olu gɛnna ka olu dɔni jikankuru na n'o ye bateau ye ka bɔ Pointe-Noire ka na Abidjan. Les contacts sont pris. Kuma ɲɔgɔnyaw bɛɛ sigilen don sen kan. Et nous attendons leur réaction pour établir un planning de rapatriement de nos ressortissants. An bɛ ka olu ka jaabiw makɔnɔ walasa ka fɛlɛbolo dɔ sigi sen kan min bɛ tali kɛ an fasoden ɲɔgɔnw olu dɔnini na ka segin ni u ye. Devons vous informer, camarades, de l'attitude africaine. An ka kan ka aw kunnafoni n tamaɲɔgɔnw ka ɲɛsin jogo la jogo min ni o bɛ farafinya kofɔ. Du gouvernement de Brazzaville. Brazzaville fanga ye min kɛ. Il y a seul. Ale min kelen pe ta fan fɛ. Pendant une semaine, Dɔgɔkun kelen kɔnɔna na a hébergé les refoulés originaires du Burundi, ale ye siyɔrɔ di mɔgɔ gwɛnnenw ma mɔgɔ gwɛnnen minnu bɛ bɔ Burundi du Congo-Brazza minnu bɛ bɔ Congo Brazzaville et ani Mali jamana kan. l'armée congolaise, Congo jamana sɔrɔdasiw, la jeunesse congolaise, Congo jamana sifinw, les femmes congolaises, Congo jamana musow, les travailleurs congolais Congo jamana baarakɛlaw ont, dans un geste magnifique de solidarité, ɲɔgɔn dɛmɛ baara cɛɲumanba kɔnɔna na apporté vivres, médicaments, vêtements olu nana ni balow ye, u nana ni furaw ye, u nana ni finiw ye à ces refoulés qui ont été pour la plupart dépossédés de tous leurs biens. ka n'a di mɔgɔ gwɛnnen ninnu ma. O mɔgɔ gwɛnnen minnu ni olu fanba ka bolofɛnw bɔsira u la. Et je crois qu'il est bon ici, Ani ne hakili la a ka ɲi nin yɔrɔ la yan nous adressions, en dehors des remerciements officiels que nous avons adressés, ka tɛmɛ foliciw kan, folici minnu ni bɛɛ lajɛlen bɔra u kalama an ye o minnu lase a ma. que nous adressions d'ici, N ko ten n ko a ka ɲi an ka bonyamasegin kɛ yan au nom de tout le peuple du Mali, Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ tɔgɔ la, au nom de la direction de notre parti, an ka parti ɲɛmɔgɔyaso tɔgɔ la. nos remerciements les plus chaleureux Foli barikamaw ko lase u ma. aux jeunes Congolais, aux femmes, aux travailleurs congolais, à l'armée congolaise, au gouvernement congolais, K'o lase Congo jamana sifinw ma, Congo jamana musow ani a baarakɛlaw, k'a lase Congo jamana sɔrɔdasiw ma, k'a lase Congo jamana fanga ma, dakurunya kelen na k'a lase Congo jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma. et pour son geste de solidarité A ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛwale kosɔn à l'égard des Maliens refoulés. k'a ɲɛsin malidenw ma minnu ni olu gɛnna. Cette solidarité des Congolais appelle de la part du peuple malien O ɲɔgɔn dɛmɛ min filɛ u ye Congo jamana kɔnɔdenw olu bolo o ye wele kan ye k'a lase malidenw ma une solidarité à l'égard de nos frères expulsés. ko an fana ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin an balimaw ma minnu n'olu gɛnna. C'est l'une des raisons. Et O ye nin jama ka ɲɔgɔn lajɛrɛ kunnafonidi kun dɔ ye. le bureau politique national Parti ɲɛmɔgɔyaso n'a pas pu devoir prendre une décision en la matière, o ma a kanu k'a fɔ k'a bɛ ko latigɛ o ko ta fan fɛ. tout au moins pour préciser la méthode A kɔni nana ka na lajɛ dɔ kɛ pour que cette solidarité puisse être effective. walasa a kɛcogo ye min ye ka o perepere latigɛ. O ɲɔgɔn dɛmɛ a bɛ se ka kolo gɛlɛya cogo min na. Ce que nous vous demandons, camarades, An bɛ min ɲini aw fɛ taamaɲɔgɔnw pour ces milliers de Maliens, dont certains ont pu avoir des biens au Congo, Léopoldville, k'a ɲɛsin ni malidenw ba kelen kelen sigiyɔrɔma caman ma. Nin dɔw bɛ yen ni olu ye fɛn sɔrɔ Kɔngolewo jamana kan. et dont ils ont été frustrés, Olu minnu ni olu fari fagara ni olu ɲɛna sisira. et qui vont donc se retrouver en République du Mali, Olu bɛna ka na u yɛrɛ ye Mali jamana kan. démunis de tout moyen. Cogoɲaw bɛɛ lajɛlen bɔsilen u la se tɛ u ye u bololankolon. Nous vous demandons, à l'instar de nos amis du Congo, An bɛ a ɲini aw fɛ ka a sanga an teri Kɔngokaw olu ka kɛwale la de faire acte de solidarité. ko aw ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛwale dɔ kɛ. Et nous invitons les organismes du parti, An b'a ɲini parti o bolofaraw olu bɛɛ lajɛlen fɛ. les sections, Tɔn sigidaw, les sous-sections, dugumatɔn sigidaw, les comités de village et de quartier, jɛdaw, togodaw ani kinw kɔnɔ. sur l'ensemble du territoire, Jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ. à ouvrir une souscription volontaire U ka ɲɔgɔn dɛmɛ wagande dɔ dayɛlɛ u yɛrɛ dina ni u ŋaniya na min tɛ wajibi ye. pour que des sommes ainsi recueillies Walasa wari minnu bɛna sɔrɔ o la. puissent être utilisées à l'hébergement de ces refoulés Walasa o wari o ka se ka kɛ ka siyɔrɔkow ɲɛnabɔ ka a ɲɛsin maa gwɛnnenw ma. avant qu'ils puissent être
de leur résidence d'origine. Yani u ka ɲɛsin u yɛrɛw bɔyɔrɔw ma. J'insiste sur le caractère parce que nous savons. N bɛ sinsin a kan k'a fɔ ko a ka bɔ mɔgɔw yɛrɛ dina ni u ŋaniya la. Ka d'a kan an b'a dɔn Ce que le peuple du Mali condamné a fait comme effort à accepter comme sacrifice. Ni san fila laban in kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔdenw u sɔnna ka yɛrɛ dili min kɛ. Que ce soit les paysans, les travailleurs. A kɛra cikɛlaw ye o, a kɛra baarakɛlaw ye o, Que ce soit les commerçants. a kɛra jagokɛlaw ye o. Dans leur secteur respectif. O bɛɛ lajɛlen ka bolofara jɔnjɔnw kɔnɔna na. Bɛɛ lajɛlen kelen kelen na danfara ma kɛ a la. Le caractère volontaire que nous exigeons. Jagoya tɛ u kɛ a bɔ u dinɛ ni u ŋaniya na an bɛ o de wajibiya. Pour que ceux qui ont les moyens et qui voudraient faire un acte de solidarité puissent le faire en toute liberté. Walisa se bɛ minnu ye ni olu b'a fɛ ka dɛmɛni kɛwale dɔ kɛ olu ka se ka o kɛ kanabila dan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. En toute conscience. Ko u kɛ u yɛrɛ sɔndɔmɛ dafalen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Sans la moindre opposition, qu'il soit politique ou administratif. Ka taa sɔrɔ papali kisɛ kelen ma kɛ u la ka bɔ an ka tɔn bolofaraw yɔrɔ. A kɛra politiki bolofaraw ye o walima foroba ca u bolofaraw ye. Camarades, Tamaɲɔgɔnw. le deuxième problème qui mérite d'être porté à votre connaissance Gɛlɛya filanan min bɛ yen ni u ka kan ka taa k'o da aw tulo kan. est la conséquence logique de notre politique. Ni o de ye an ka politiki sira o bangena kuntilenna jalen min na. Ce sont les visées impérialistes en direction de la République. O ye ɲɛsini minnu ni o bɛ bɔ wurunaya tigilamɔgɔw olu yɔrɔ Mali ta fan fɛ. En 1960, San 1960 la. au congrès extraordinaire du 22 septembre 1960, Kunnajɛ balalen na n'o o ye kɔngɛrɛ ye min ni o nana ka na kɛ ka bɛn ni San 1960 o tulafin kalo ni o ye san kalo 9 tile 22 ye. nous avons librement opté pour la décolonisation totale de nos structures. An ye a latigɛ k'a fɔ an ka bolofara fɛn fɛn de bɛ yen ko an bɛna olu bɛɛ lajɛlen bɔ jɔnya kɔnɔ. Et pour l'édification d'une économie socialiste. An y'a fɔ fɛnɛ k'a fɔ tagabolo min bɛ yen ni o sinsinnen do sɔrɔ ni fanga forobayali kan ko an bɛna o tɔ la yiriwa. À l'époque, A wagati kama certains avaient pensé dɔw tun ye a miiri ko que c'était de simples slogans dakuruɲɛ gansanw de don vides de contenu. minnu ni olu lankolon don ni kisɛ tɛ u la. Parce que c'est à travers l'Afrique, les mots de colonisation, socialisme. Ka d'a kan farafina jamanaw olu kɔnɔnaw na dakuruɲɛ minnu bɛ yen ni olu bɛ tali kɛ bɔli la jɔnya kɔnɔna na fo kana se sɔrɔ ni fanga forobayali ma. Sont devenus des mots courants, sont devenus des slogans. Olu kɔni nana ka na kɛ dakuruɲɛw ye dakuruɲɛ minnu ni olu tun bɛ mɛn tuma bɛɛ n'a tun bɛ fɔ tuma bɛɛ. Pour endormir les peuples. Olu kɔni tun ye ŋunankanw ye minnu ni o dabɔkun de ye ka jamana kɔnɔdenw lasunɔgɔ. Pour suspendre la bonne foi des peuples. Walisa ŋaniya ɲuman min bɛ jamana kɔnɔdenw na ka bala kɛ u la na nin tagabolow ye. Mais pour nous, Maliens, Nka an malidenw ta fan fɛ nous n'avons pas l'habitude de lancer des mots en l'air. an ma deli ka kumaw kɔni fɔ fiɲɛ fɛ. Quand nous disons décolonisation, nous procédons à une décolonisation effective. Ni an ko ka an bɔsi jɔnya na ka bɔ jɔnya bolo kan an bɛ baaraw sigi sen kan baara minnu bɛ an bɔ jɔnya bolo kan pepewu. Et quand nous disons que nous voulons construire le socialisme, Wa ni an ko fana ko ka sɔrɔ ni fanga forobayali ko ka o labara nous nous engageons résolument dans la construction du socialisme. an bɛ layidu ta fɛnɛ ka sira ta sira min ni o bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali ko fɔ. C'est ce que nous avons entrepris Wa an ye o de kɛ depuis le congrès du 22 septembre 1960. kabini san 1960 o tulafin kalo ni o ye san kalo 9 tile 22 kunnajɛ ye n'an k'o ma ko kɔngɛrɛ. En 1962, San 1962 la nous avons procédé à notre réforme monétaire. an ye yɛlɛmali don wariko siratigɛw la. Et à l'époque, O tuma la les mauvaises augures avaient prévu pour notre pays la catastrophe. an ka jamana ta fan fɛ maa terejugu dɔw olu kun kɔnna k'a fɔ ko balawu kɔni da kelen de kunsinnen bɛ an ma. Et ne donnait pas 6 mois pour que notre gouvernement se mette à genoux. Wa ko u kun tɛ kalo 6 di an ka jamana fanga ma walisa jamana ka dɛsɛ a ka ɲɔngiri. Pour solliciter l'aide extérieure. Walisa jamana fanga u ka kɔkan dɛmɛni wele. C'était en 1962. O tun kɛra ka bɛn ni san 1962 ye. Nous sommes maintenant au deuxième semestre de 1964 pour nous sommes pas encore à genoux. An bɛ san 1964 o san kalo 6 filanan de kɔnɔna na. Wa fo ka se nin wagati ma an ma ɲɔngiri fɔlɔ. Et d'année en année,
ka sanda sanka On avait prévu la catastrophe, balawu kon kun kɛra ka o kofɔ mais d'année en année, notre parti procédait à une décolonisation totale de nos structures. nga ka sanda sanka an ka parti ale kun bɛ bɔli dafalen jɔnya na ale kun bɛ ka o baara kɛ an ka tɔn bolofaraw kɔnɔ Et nous pouvons dire que dans ce domaine, an bɛ se k'a fɔ ko o siratigɛw la nous avons atteint l'objectif que nous nous étions assigné. an ye kuntilenna sɔrɔ kuntilenna min n'an kun y'o di an yɛrɛ ma Et d'année en année, ka sanda sanka nous avons mis en place des structures, an ye bolofaraw sigi sen kan des organismes tɔn bolofarabaw qui devaient propulser dans notre pays non seulement la conscience socialiste, o minnu ni olu ka baara de kun ye jagɛlɛya sɔrɔ ani fanga forobayali o ta fan fɛ k'o jɛnsɛn jamana kɔnɔ mais aussi ani fana l'édification socialiste de notre économie. ani an ka jamana a sɔrɔ bolo ka se ka o la yiriwa k'o kɛ fanga forobayali ani sɔrɔ forobayali bolo ye Et quand les forces impérialistes ont constaté que leurs prévisions n'étaient pas réalisées, urunɛya fanga jugu tigilamɔgɔw olu ye a kɔlɔsi k'a fɔ ko u kun kɔnna ko ka fɛn min fɔ k'o boloda ko o kɛra fɛn ye fɛn min n'o ma kɛ tiɲɛ ye lorsqu'elles ont essayé, mais en vain de s'infiltrer dans notre armée, nka tuma min na ni u ye a lajɛ n'u dɛsɛra pelengete ka don an ka sɔrɔdasikuluw cɛ la pour créer un piste militaire comme dans d'autres pays d'Afrique. walisa ka na ni janfa ye ka na ni kafo jaso ye i n'a fɔ farafin jamana dɔw ka u b'a kɛ cogo min Lorsque elles-mêmes, dans leurs documents, ont avoué leur échec, o urunɛya fanga jugu tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kun u ka sɛbɛnw kɔnɔna na olu yɛrɛ y'u ka dɛsɛ fɔ lorsque d'autre part, elles ont essayé d'opposer les responsables les uns aux autres, tuma min na fɛnɛ n'o o fanga jugu tigilamɔgɔw ye a lajɛ ka ɲɛmɔgɔw ka olu kun kari ɲɔgɔn na en classant certains en occidentaux et d'autres en socialistes en extrémistes. ka dɔw ka o fɔ ko ye tubabuw ka mɔgɔ ye ka dɔw k'a yira k'a fɔ ko olu ye sɔrɔ ni fanga forobayali tigilamɔgɔw ye ka dɔw fana jira k'a fɔ ko olu ye kogɛlɛntigiw ye Et que toutes ces tentatives ont été vaines, o baara cɛjugu o laɲini fɛn fɛn filaw ye olu bɛɛ kɛra fu ye les forces impérialistes en sont arrivées à la décision urunɛya fanga jugu tigilamɔgɔw olu sɔrɔla o la ka se latigɛ ma qu'il faut maintenant employer les grands moyens ko sisan kɔni k'u ka kan ko ka fɛɛrɛ kologirinw de ta contre la République du Mali et contre l'Union soudanaise de RDA. ka o ta ka o ɲɛsin mali jamana ma ani usrda ma Et quels sont ces moyens? o fɛɛrɛw dun ye jumɛnw ye Ils sont de trois ordres. olu ye bolo saba ye Les moyens psychologiques, bolo fɔlɔ o ye fɛɛrɛw ye minnu bɛ hakilinaw ani miirinanw kofɔ les attentats et les foyers armés de subversion. ka mugujugu don yɔrɔw la ni ka tila fɛnɛ ka mankanw lawuli mankan minnu bɛ lanɔgɔliw kɛ yɔrɔw la Moyens psychologiques, yɛlɛmɛbolo filanan o ye siraw ye sira minnu ni o bɛ kuntilennaw kofɔ elles avaient espéré ces forces impérialistes qu'avec les mesures de rigueur que nous avons prises qui devaient assainir notre économie, o fanga jugu olu kun ye u jigi da a kan ko k'a sababu kɛ fɛɛrɛ kologirinw ye fɛɛrɛ kologirin minnu ni an y'olu sigi sen kan walisa ka an ka sɔrɔ lasaniya et qui sont heureusement en train de l'atteindre, o fɛɛrɛ minnu fana kunnaja ko la ni u bɛ ka an ka sɔrɔ siraw lasaniya qu'avec les restrictions, il y aurait un soulèvement parce que nous savons ko dɔ bɔli min kɛra ko u tagabolo la k'o bɛna banke jama ka murutili la k'a masɔrɔ an b'a dɔn ko que quand il manque à quelqu'un qui a l'habitude d'amuser telle ou telle qualité de cigarette, ko ni fɛn dɔ dɛsɛ bɛ mɔgɔ dɔ la mɔgɔ min ni ale delilen bɛ ka sigirati n'o ye siramɔɲɔ ye o suguya dɔ ka o min quand il manque à quelqu'un n'a kɛra k'a fɔ ko fɛn dɔ dɛsɛ bɛ mɔgɔ dɔ la telle ou telle qualité de liqueur ko minfɛn suguya dɔ dɛsɛ bɛ mɔgɔ dɔ la ou de tissu, walima finimugu que dans les premières secondes, wagati goniman kun fɔlɔ la pour ne pas dire dans les premières minutes, chacun s'est mis walima wagati wɛrɛ minnu bɛna da olu kan u kun fɔlɔw une réaction défavorable contre nos institutions économiques. o bɛ kɛ sababu ye o tigi ta fan fɛ ka nisɔngoya ko dɔ lase o ma On a donc essayé sous le couvert de l'absence plus ou moins prolongée de certains articles k'a sababu kɛ ko minɛn dɔw bɛ yen olu kɛlen tɛ ka lɔbɔ kɛ walima minɛn dɔw bɛ yen olu dɛsɛ bɛ de susciter un mécontentement contre notre système, contre notre option. ka nisɔngoya ko dɔ lase an ka fanga bonda minnu bɛ yen sɔrɔ ta fan fɛ ladimiyali dɔw ka olu sigi sen kan ka ɲɛsin an ka fanga ma ka ɲɛsin an ka jɔsen ma Et on continue de le faire. ani n ta bɛ kɛ ɲɛfɛ k'o ko kɛ Mais on a estimé également nka an y'a jate minɛ fana ko que si on n'a pas pu atteindre directement les parents, ko ni se ma kɛ ka bangebagaw ka olu lasɔrɔ a ɲɛ ɲuman kan on pouvait les atteindre par le canal de leurs enfants. bangebagaw bɛ se ka lasɔrɔ u denw sababu la Et on compte à la rentrée prochaine
prochaine. Jatemina ube sigi sen kan kalantan na toy. Dans nos établissements scolaires. Anga kalanso ulu kononana. Entreprendre un travail de conditionnement. Ka bara sigi sen ka bara mi ni ube mgo labeni ko fo murtili kama. Pour mobiliser nos jeunes élèves, Walsa ka anka kalande shifin wuli ku jo. contre le gouvernement, contre le parti. Fanga kama, parti kama. Et créer ainsi des soulèvements que le parti serait obligé de réprimer, ce qui pourrait alors toucher directement les parents. Parti be wajibiya wala ka lajabali ke. O be se ka ke sababu ye wala ka bangebaga wala soro yoroni kele. Ni gatla kana ni nisongoya dakelenye. Les forces impérialistes avaient fait l'injure à notre armée. Uruneya fanga jugu tigila mugau. Olu kunye nenike ka anyasi anga faso fini tigila kawu olu ma no ye sorda suye. Le pouvoir, la loyauté pour la mobiliser contre le parti et le gouvernement. Ka foko una do uchela walsa ka ula wuli ka jo parti juguya la ka ula wuli ka jo fanga juguya la ni uye gouvernement. L'armée a pu relever ses dons. Anga sorda su olu sera ka uyere bo o ko bolola. Kadaka o uruneya fanga jugu tigila mugau olu wajibiyara uyere kun ka jongwala foko udesera. Sisan u b'a fɛ ka nɛni ta ka a lase an ka kalanden fitininw ma. U bɛ nɛni ta k'a lase an ka sifinw olu ma. K'a fɔ ko u na don olu tu la ka olu lawuli parti kama ka olu lawuli an ka fanga kama. Ka d'a kan fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ tɛ tun a tɛ tugun k'a fɔ ko an ni jamana in walima ni jamana in tɛ bɛn. Nga min ko don fanga ko de don o la an bɛ don sisan kuntilenna kɛlɛ dafalen de kɔnɔna na. K'a sɔrɔ anw ta fan fɛ da ma deli ka maga o la fiyewu. Min laɲininen don o de ye ka nɛni kɛ ka a lase an ka sifinw denmisɛnninw ma minnu ye kalandenw ye. Ka don u tu la k'u lawuli ka jɔ parti kama ka u lawuli ka jɔ fanga kama. K'u lawuli fana ka jɔ an ka fanga tagabolo kama. An dalen bɛ ala k'a fɔ ko an ka sifin denmisɛnw olu na se ka u jɔyɔrɔ fa i n'a fɔ an ka finitigi barikamaw olu y'a kɛ cogo min na. Wa u tɛna sɔn ka u yɛrɛ to labɛnni u bolo labɛnni min ni u b'a fɛ ka o sigi sen kan sifinw olu ta fan fɛ. Walsa ka sifinw ta ka baara kɛ ni olu ye k'an ka jamana kɛlɛ ka farafinna kɛlɛ ka a ka danbe fana kɛlɛ. Aw b'a dɔn k'a fɔ ko jamana bɛɛ lajɛlen ni a ka janfanci don jamanaw mana kɛ cogo o cogo la. Mali ale tɛ se ka a yɛrɛ bɔ o tagabolo la. An ka janfanciw olu bɛ yen minnu bɛ an sigiɲɔgɔn jamana dɔw olu kan. Dɔw yɛrɛ bɛ u la olu ye jamana wɛrɛ o fasodenya sɛbɛn ta walisa u ka kɛwale lafilili kɛwalew tiɲɛni kɛwalew ka o dogo walima ŋaniya juguya min bɛ u la ka ɲɛsin an ka jamana ma ka se ka o ladogo. An fasoden ɲɔgɔn dɔw an ka jamana kɔnɔden dɔw ni olu bɛ bɔ Buguni dɔw bɛ bɔ Douanza dɔw bɛ bɔ Kayi. U sigilen bɛ jamana min kan u ye o fasodenya sɛbɛn ta. Min bɛ a to sariya ta fan fɛ u tɛ malidenw ye tuguni. Nga u bɛ taa ɲɛ.
k'a sababu kɛ k'a fɔ u yɛrɛ kun olu ye a latigɛ u yɛrɛ ye ka ban Mali fasodenya na, wa u b'a dɔn ko u tɛ se ka u yɛrɛ tigɛ ka bɔ Mali la, u tɛ se ka u yɛrɛ tigɛ ka bɔ u ka gwaw la ni u ye u ka denbayaw ye, ko a mɛn o mɛn u na wajibiya ka kɔsegin ani ka ɲɛfɔli kɛ u ka kɛwalew la. U bɛ taa ɲɛ ka baara jugu kɛ u ka jamana juguya la. On pourrait faire des attentats honorants, enlever la vie de la République du Mali, du peuple malien, d'être lui-même, de construire son économie selon le socialisme. U b'a miiri ko olu ta fan fɛ fɛɛrɛ kelen pe min bɛ u bolo o ye ka u yɛrɛ fili uruneya fanga jugu tigila mɔgɔw olu tɛgɛ kɔnɔ ani ka kɛ tiɲɛni o cidenw ye ka kɛ lafilili cidenw ye. Les forces impérialistes pensent donc qu'avec cela, ils pourraient arrêter les lacs. Elles se trompent. Ce n'est pas à quelques dizaines qu'il faut supprimer, 1000 millions de Maliens qu'il faut supprimer pour plus jamais de socialisme du Mali. La troisième, c'est de créer des foyers divers. On en avait créé un dans l'extrême nord de la frontière algéro-malienne et on pense que lorsqu'ils seront suffisamment préparés, on les réintroduira au Mali pour essayer de provoquer des attentats contre certains responsables. Olu bɛ a la ka kɛlɛkɛminɛnw labaarali dege surasikan dɔw olu kɔnɔna na, pɛrɛn baranin dɔw ka olu lamagacogo dege. Mɔgɔw bɛ a miiri k'a fɔ ko ni o mɔgɔ nunu ni olu nana labɛn ka wasakɛ, olu na ladon ko kura Mali jamana kan walisa ka a ɲini ka na ni tiɲɛni baw ye ka mugujugu don ɲɛmɔgɔ dɔw olu kama. Nga uruneya fanga jugu tigila mɔgɔw u bɛ ɲinɛ min kɔ. O de ye k'a fɔ ko jɔsen min ni o taara san 1960 o tulafin kalo n'o ye san kalo 9nan tile 22nan don ye, o tɛ parti ɲɛmɔgɔyaso ka ko ye, o tɛ jamakulu fitinin dɔ ka ko ye, o ye Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen de ka ko kɛlen ye. Siga tɛ a la dan bɛ se ka kari ɲɛmɔgɔ dɔw ka ɲɛnamaya la. Siga tɛ a la mugujugu ninnu doni o bɛ se ka ɲɛ, a bɛ se ka sabati. Nga ŋaniya min bɛ malidenw na ni kunbɛncogo tɛ o la Mali kɔnɔ ka kɛ u yɛrɛw ye, o tɛ se ka lajɔ. Ka a ka sɔrɔ ka o sigi sen kan ka kɛ ni fanga ni sɔrɔ forobayali tagabolo ye. Ni uruneya fanga jugu tigilamɔgɔw bɛ a miiri ko ka tɛmɛ o mugujugu ninnu tiɲɛni baw olu kɛli fɛ, ko u bɛ se ko ka galabu lajɔ, galabu min bɛ an ka jamana kɔnɔdenw na. U bɛ u yɛrɛw lafili. K'a masɔrɔ u tɛna na mɔgɔ 10 dama dɔrɔn faga, nga mɔgɔ miliyɔn caman sigiyɔrɔma caman malidenw na olu de ka kan ka faga. Walisa da kana se tuguni sɔrɔ ni fanga forobayali tagabolo ma Mali jamana kɔnɔ. Yɛlɛmɛbolo sabanan o ye ka lamurutiliw ani lafilili siraw ka olu ladan. O ɲɔgɔnna dɔ delila ka sigi sen kan an ka jamana kɔgɔduguyan fanfɛ bolo fɛ, Mali ani Algérie jamana dancɛ la. Mɔgɔ laban minnu kun bɛ yen ni olu sera ka kolo gɛlɛya, olu bɛɛ lajɛlen nana ka na daji kɛrɛfɔ kalo tɛmɛnen n'o ye san kalo 7nan ye. O ye jagwɛlɛya ani cɛsiri kɛwale ye min kɛra an ka finitigilakaw barikamaw olu fɛ, olu minnu ni olu sera ka tɛmɛ gɛlɛyaw sugu bɛɛ lajɛlen fɛ. O finitigilaka minnu ma siga tuma dɔw la ka don kuluwow la,
ka tugun mɔgɔ murutilenw nɔfɛ fɔ ka taa se u duguyɔrɔ labanw ma. O lafilili ni lamurutili kɛnɛ minnu dayɛlɛla. Olu bɛɛ lajɛlen dajira fo k'a dafa. Urunɛya fanga jugu tigilamɔgɔw olu t'a fɛ ka o ladilikan ka o sɔrɔ, u t'a fɛ ka kalan sɔrɔ. U b'a fɛ hali bi ka dɔ wɛrɛ sɔrɔ ani Mali jamana kɔnɔdenw olu na se ka jaabili kɛ ka a ɲɛsin o baarakɛta ma ani ka kalan kura di u ma, ka ladilikan kura di u ma. Min bɛ ka laɲini i n'a fɔ jamana kɔkɔduguyan fanfɛ bolo fɛ fangaw nana ka na fara ɲɔgɔn kan. Algérie jamana ani an ka fanga. Cogoya foyi tɛ yen tuguni ka lamurutili walima lafilili kɛnɛ wɛrɛ ka o ladan. Sisan ka lafilili kɛnɛ walima murutili kɛnɛ dɔ k'o dayɛlɛ kɔrɛyan fanfɛ ani tilebiyan fanfɛ ani an ka jamana saharayan fanfɛ. U bɛ a la ka kɛlɛkɛminɛnw lajigi o yɔrɔw la, ka mugu ni kisɛ lajigi o yɔrɔw la, ka o lajigi lamagali dɔ o jukɔrɔ, lamagali min ni o bɛ kɛ an fasoden ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ sigi ka wagatinin kɛ ni ka sɔrɔ ka wuli ka bɔ yen ka taa fan wɛrɛ fɛ. U b'a fɛ ka kɛlɛkɛminɛnw ladon an ka jamana kɔnɔ. Walsa ka murutili kɛnɛw ka olu dayɛlɛ jamana kɔrɔnfɛla la ani a tilebifɛla la. K'a sɔrɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna na u bɛna tuma bɛɛ lajɛlen lakanabaliya u bɛna u lato sen na ni tiɲɛnibaw olu kɛliw ye. O tiɲɛniba minnu ni olu bɛ se ka kɛ maliden janfanci dɔw fɛ. A filɛ nin ye sitanɛ fɛrɛ min sigilen don sen kan ni a labɛnna. Ani kɛwale kelen pe min bɛ yen ni o de ye k'a fɔ ko kunnafoni taara k'o di an ma yanni a waleyali cɛ. O ye taamasiyɛn nafamaba de ye ka a ɲɛsin urunɛya fanga jugu tigilamɔgɔw olu ma. K'a jira ko a tɛ se ka kɛ malidenw u n'u ɲinɛ ma, maliden minnu ni olu yɛrɛ kɛlen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ. A tɛ se ka kɛ a ka kɔlɔsilikulu o ɲinɛ ma, a ka fanga kɔnɔgɔnyakulu ɲinɛ ma, a ka nantigiw n'o ye sɔrɔdasikulu ye olu ɲinɛ ma, a ka fasodenya tɔn matarafabagaw olu ɲinɛ ma, fo kana a ɲɛsin jamana yɛrɛ kɔlɔsibaw olu ɲinɛ ma, k'a fɔ ko ka kɛlɛkɛminɛnw ladon Mali kɔnɔna na, kɛlɛkɛminɛn minnu ni tɛgɛ tɛ se ka da olu kan. Nga an ye a kanu ka da don ni kuma ninnu na k'u ɲɛfɔ walsa ni urunɛya fanga jugu tigilamɔgɔw k'a dɔn ko bala tɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔdenw ka kɔlɔsili la, ani fana jamana minnu bɛ yen ni olu bɛ ka an lamunu olu ka se ka kunnafoni walsa u kana na sɔn ko olu ka dugukolo o ka se ka kɛ daka ye, daka min ni lamurutiliw ani tiɲɛniw bɛ labɛn yen ka a ɲɛsin an ka jamana ma. A filɛ nin ye taamaɲɔgɔn kunnafoni filanan min bɛ yen an ka kan ka min di aw ma.
avéré des incidents en République islamique. Pourquoi ici ces derniers temps? Nga muna malidenw bɛ gɛn muna kabini a bɛ san 4 bɔ ni kana gɛlɛya in ka bɔ wurunaya tigilamɔgɔw olu yɔrɔ cogo bɛɛ lajɛlen na ka a ɲini ka na ni tiɲɛniw ye Mali jamana kan muna kabini ni wagati laban ninnu olu kɔnɔna na la raison c'est que nous sommes en train de réussir une place sur la voie. Or, là, de ce fait, c'est la liquidation. C'est la domination. C'est l'absence de toute influence étrangère dans la vie de notre pays. C'est aussi, sur le plan économique, la maîtrise des moyens de production et l'orientation de ces moyens de production dans l'intérêt de tous les peuples. Jateminɛ bɛ kɛ ka fɛɛrɛ kologirinw ka olu sigi sen kan an ka fanga kama a kun o ye k'a fɔ ko an ye ɲɛ sɔrɔ ko an sabatira walima an bɛ ala ka ɲɛ sɔrɔ walima an bɛ ala ka sabati ko an bɛ sabatili sira kan an bɛ ɲɛsɔrɔli sira kan k'a sɔrɔ an ka ɲɛsɔrɔli an ka sabatili o ye kɔlɔlɔ fɛn fɛn bɔra jɔnya siraw la ka olu bɛɛ lajɛlen daji o ye nɔ fosi kana to ye dunanw olu ka nɔna an ka jamana ka ɲɛnamaya kan sɔrɔ fɛnɛ ta fanfɛla la sɔrɔ bɛ kɛ ni sira minnu ye olu koroni an ka jamana kɔnɔdenw olu fɛ ani kuntilenna dili o sɔrɔ kɛ cogoɲaw ani a siraw ma k'o kɛ hɛrɛ ye ka lase jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma Il y a donc toute possibilité d'exploitation de nos ressources par les forces de affaires. Ainsi donc, la liquidation de toute possibilité d'intervention étrangère dans le développement économique de notre pays. Vous savez, camarades, o bɛ tɛmɛ fɛn min fɛ o ye sira de bɛ yen ni o bɛ tali kɛ an ka nafasɔrɔ siraw bɔbaliya setigi jamanaw olu fɛ o cogo la an ka se sɔrɔli an ka sabatili o na kɛ fana dajili ye ka a ɲɛsin cogoɲaw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ a to dunanw ka u sen don an ka jamana ka yiriwali la k'a sɔrɔ aw b'a dɔn taamaɲɔgɔnw les coûts passés au large à l'argent, les coûts passés au capital sont décidés à s'engager dans n'importe quelle action pour que les intérêts soient passés. Le fait du mandat, le mouvement de la décolonisation, de l'éducation sur l'économie pourrait être évident. Pour exemple, les États africains qui sont en train de chercher leur voie, et donc certains n'ont pas encore réellement défini cette voie. ko bolofara minnu bɛ yen ni olu nɔrɔlen don wari la bolofara minnu bɛ yen ni olu nɔrɔlen don manankun na olu labɛnnen don ka I sen don kɛwale sugu bɛɛ lajɛlen na walisa olu ka nafaw olu bɛ se ka makara Mali ka sabatili Mali ka ɲɛsɔrɔli sira kana na min bɛ an bɔli kofɔ jɔnya na ani an ka jamana sɔrɔ siraw olu kɛli sɔrɔ ni fanga furubayali fɛn ye o bɛ se ka kɛ ɲɛjiralan ye ka a ɲɛsin farafina jamana tɔw ma olu minnu ni olu bɛ ala ka sira ɲini u yɛrɛ ye ni dɔw yɛrɛ bɛ yen ni u ma se ka sira jɛlen sɔrɔ fɔlɔ ka bɔ sigiɲɔgɔn jamana dɔ la ka taa sigiɲɔgɔn jamana dɔ la a tɛna na kɛ tuguni ko Mali don Mali min ni a bɔra jɔnya fanga kɔrɔ a tɛna na kɛ Mali ye tugun Mali min ni a bilalen bɛ sɔrɔ ani fanga furubayali sira kan nka a na kɛ farafina de ye farafina min ni o bɔlen don jɔnya kɔrɔ a na kɛ farafina fana ye farafina min ye I kɔ don manankunya o jɔnya lama la dunanw olu fɛ o na laban o la ka kɛ dajili ye ka a ɲɛsin setigi jamanaw olu ka nɔw bɛɛ lajɛlen ma farafina kɔnɔna na ko bɛ bolo min kan o de filɛ nin ye taamaɲɔgɔn
C'est une question de vie ou de mort pour la convivialité et pour nous. Mais nous, nous disons, parce que nous avons découvert la raison, la justice, et c'est comme ça que nous disons, comme toujours, dans le moment où il y a une difficulté de notre parti, nous pouvons affronter, et que nous pouvons compter pendant toute la lutte politique qui commence à l'administration coloniale, nous sommes à une seule instance d'unité et de confiance. Ndela k'a fɔ aw ye ko an ye an cɛsiri kɛlɛ min na an na o kɛlɛ kɛ an tɛna na o kɛ an ka jamana kɔnɔdenw dɔrɔn ye an na o kɛlɛ kɛ farafina ka hɔrɔnya kosɔn k'a sɔrɔ o kɛlɛ a sera a kundama a jamjanbama yɔrɔ ma an bɛ sa walima an bɛ balo o ko de don ka ɲɛsin wurunɛya fanga jugutigilamɔgɔw ma ani anw nga anw na ɲɛnamaya k'a sababu kɛ sariya bɛ an fɛ tiɲɛ ni tilennenya o bɛ an fɛ nga olu wurunɛya tigilamɔgɔw olu na dɛsɛ u ka laɲini juguw la ka fu siri galabu kunbɛnbali o dan na galabu kunbɛnbali min ni o bɛ an ka jamana kofɔ ka tali kɛ o de la ne b'a dɔn i n'a fɔ tuma bɛɛ i n'a fɔ wagatiw kɔnɔna na wagati minnu gɛlɛyara kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ani an ka parti ma ko an bɛ se ko ka an jigi da an ka sifin galabu maw olu kan olu minnu politiki ko kɛlɛ wagati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka a ɲɛsin jɔnya kɛbagaw ma olu ma to kɔ fiyewu danaya la danaya min ni o bɔra parti ɲɛmɔgɔyaso yɔrɔ. Nous pourrons compter également sur nos vaillants frères, les femmes de l'unité de tout ça, que les victoires que nous avons remportées sur le colonialisme, que les victoires que nous avons remportées sur l'exploitation de la vie de pays, les victoires, elles sont les premières victoires par leur mari, par leurs enfants. Ne b'a dɔn ko an bɛ se ko ka an jigi da fana an balimamuso jagwɛlɛnw olu kan Union Soudanaise RDA musow olu minnu b'a dɔn ko an ye sebaya minnu sɔrɔ jɔnya kan ko an ye sebaya minnu sɔrɔ manankunya ka bisili kan an ka jamana kɔnɔ o sebaya ninnu olu de ye a tɔnɔ dunba fɔlɔw ye u cɛw fɛ ani u balimakɛw fɛ u denw fɛ ani an ka parti ka sesɔrɔli an ka parti sabatili. Beaucoup de mon pays à travers la République, je salue chaque fois, merci de la République, merci de la Fédération. Parce que nous pourrons continuer aujourd'hui qu'en Afrique, les travailleurs maliens sont les mêmes pays. Parti min yɛrɛ ni o ye kuntilenna nɔrɔmaw dayɛlɛ ni furu sariya gafe o na kɛ sabatili ye o na kɛ sesɔrɔli ye ka ɲɛsin laɲiniw olu bɛɛ lajɛlen ma laɲini minnu ni o bɛ musow ka fanfɛla ka o kofɔ ka da kan musow don ani fana ko furumusow don wolomusow fana don wa balimamusow fana don an b'a dɔn fana ko an bɛ se ka an jigi da an taamaɲɔgɔn baarakɛlaw olu kan o baarakɛla minnu an ka taama ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ mali jamana kɔnɔna na ne ye foli kɛ tuma bɛɛ lajɛlen na yɛrɛdili hakilina ani cɛsiri hakilina min bɛ u la ka da kan an bɛ se ka a fɔ bi ko farafina kɔnɔna na mali baarakɛlaw olu de ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni olu sara ka dɔgɔn ka tɛmɛ jamana tɔw bɛɛ ta kan. Nga hali o wagati kelen si ma kɛ a la o sara dɔgɔmani o ma dankari kɛ abada u ka cɛsiri la ka baara kɛ ani limaniya min bɛ u la ka ɲɛsin jamana siniɲɛsigi ma
ka da kan an ye an sen don ka an cɛsiri kɛlɛ min na o ye olu fana ka kɛlɛ ye ko sɔrɔ ni fanga forobayali min ni an ye a kanu ka o dilan Mali jamana kan o fana ye olu ka sɔrɔ ni fanga forobayali ye. Pendant les années, on peut donner à un pays dominé. C'est là pour laquelle, en ce qui est concerne tout particulièrement, il y a plus de perspectives. Mais il y a on était avec nous. On était au milieu du combat et ce soit en avant. Et puis on fut en Versailles, en Paris. Par leur bénédiction et leur présence effective dans les moments les plus difficiles. Ko wa jɔyɔrɔ min bɛ u la o nana kana kɛ jɔyɔrɔ ye wa o jɔyɔrɔ fɛnɛ o bɛ to ɲɛfɛla de la an ka jamana kɔnɔdenw ka wulikajɔ kɔnɔ walisa sɔrɔ ni fanga forobayali baara ka o tɔ dilan ka o dafa an ka jamana kɔnɔ. N b'a dɔn fɛnɛ ko an bɛ se i n'a fɔ don tɛmɛnenw kɔnɔna na ka an jigi da kɔlɔsili kan ani dugawu kan minnu bɛ bɔ an ka cɛkɔrɔbaw ani an ka musokɔrɔbaw yɔrɔ. Olu minnu u ka sifinya kɔnɔna na n dafa wulubo u ye u seko bɛɛ lajɛlen kɛ jamana ye. Olu minnu ka ɲɛsin olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na olu tɛ u sigi ka fosi ma kɔnɔntun nka o n'a ta o ta o mɔgɔkɔrɔbaw olu kɛra an fɛ u kɛra kɛlɛ cɛmancɛ la tuma dɔw la fɛnɛ u kɛra kɛlɛ ɲɛfɛ u sera fɛnɛ u ka ladilikan ɲumanw fɛ ani u ka dugawu olu fɛ ani u yɛrɛ yeli dafalen wagatiw kɔnɔna na wagati minnu kun ye wagati gɛlɛnw ye. L'édification de la domination coloniale et de l'édification économique. Et la direction affirme aussi également que nous pouvons compter sur nos voyants paysans qui ont été certes les premiers bénéficiaires de nos réformes parce que nous les avons soustraits non seulement à l'exploitation et à la domination des féodaux. Walisa ka senkɔrɔma tintinin kɛ ka ɲɛsin an ka dajili kɛlɛ ma o dabɔkun de kun ye ka jɔnya taga siraw bɛɛ lajɛlen daji ani an ka sɔrɔ sira o la yiriwali. Ne b'a dɔn ani an ka parti ɲɛmɔgɔyaso fana b'a dɔn fana ko an bɛ se ka an jigi dalen to an ka cikɛla ŋanaw kan olu minnu ni olu kɛra an ka yɛlɛmali tɔnɔbɔba fɔlɔw ye. An ye olu sama ka bɔ ladala kuntigi jugu olu ka marali jugu ani u ka ntɔɲɔni kɔrɔ. Mais nous avons mis à leur reporter à moindre près tout ce dont ils pouvaient avoir besoin et qu'ils étaient obligés d'aller rechercher dans les grands centres. Ani fana o mako tun bɛ se ka jɔ fɛn o fɛn na an ye olu bila u ka bolow kan musaka nɔgɔw na o wajibiyalen tun bɛ ka taa o minɛn minnu ɲini dugubaw kɔnɔna na. Nous savons que nous pouvons compter sur l'ensemble de nos forces de sécurité qui en d'autres moments ont su donner la preuve qu'elles sont au niveau de leur responsabilité, qu'elles sont à la hauteur de l'attente du pays. An b'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ se ka an jigi dalen to an ka finitigilakaw bɛɛ lajɛlen kan olu minnu wagati wɛrɛw kɔnɔna na olu sera ka dalu di dalu min bɛ a jira k'a fɔ baara min kalifalen bɛ u ma u sigilen bɛ u kunna ko jigi min dalen bɛ u kan ko u bɛ o jigi minɛn kɔnɔ ka o fa jamana ta fan fɛ. Et aussi à notre vaillante armée, à nos jeunes du service public, à nos jeunes miliciens, à nos gardes républicains, et grâce à l'action du parti et grâce aussi au sentiment de dignité que les années ont su déjouer les menées subversives des forces impérialistes et ont donné un démenti cinglant à l'attente de ces forces impérialistes dans l'utilisation de nos forces de sécurité, dans l'utilisation de notre armée et contre notre régime, contre notre parti. An ka jamana kɛlɛkɛcɛ barikamaw ka kulu ta fan fɛ an ka sifɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ fasoden ɲumanya tɔn kɔnɔ an ka sifɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ fanga kɔnɔgɛnkulu kɔnɔ an ka jamana kɔlɔsibaw finitigiw ka tɔn kɔnɔ olu minnu bɛɛ lajɛlen parti ka kɛwale parti ka baara kosɔn ani ka a sababu kɛ fɛnɛ hɔrɔnya miirili min bɛ u kɔnɔ olu kɔni sera urunɛya fanga jugu tigilamɔgɔw olu ka kɛwalew ka janfa walew u sera ka u tiɲɛ ani u sera fɛnɛ urunɛya fanga jugu tigilamɔgɔw sigilen tun bɛ ni fɛn minnu ye u sera ka olu bɛɛ lajɛlen nkalontigiya kɛnɛ kan an ka lakana tigilamɔgɔw olu labaarali fɛ an ka finitigilakaw ka tɔn labaarali fɛ.
Nous savons que nous pouvons compter même sur nos frères et amis commerçants. Parce que si certains d'entre eux, par goût du lustre ou de l'aventure, ont pu abandonner le pays ou pratiquent la fraude et la contrebande, nous savons que la majorité d'entre eux ont accepté par avant toutes les décisions du parti. Ka o kɛ juguya ye ka ɲɛsin an ka fanga ma ka an ka parti kɛlɛ ni o ye dakurunya kelen na an y'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ se ka an jigi da hali an balimaw ani an teri jagokɛlaw kan ka da kan ni olu dɔw la damadama ka sababu kɛ tungafɛta diyaɲɛ ye walima ɲɛnamaya yɛrɛ makama la diyaɲɛ ye ni olu ye jamana bila walima ka namara kɛ ani dibidibila jago an b'a dɔn k'a fɔ ko olu fanba olu sɔnna kaban parti ka kolatigɛlenw bɛɛ lajɛlen ma. En ce qui concerne l'édification d'un socialisme réel en République du Mali. Bref, comme dans les moments les plus épiques de notre action politique, il faut que les peuples du Mali, comme un seul homme, que ce soit les jeunes, les femmes ou les vieux, les travailleurs, les soldats, les dames, les jeunes services civiques, les brigadiers de vigilance, les militaires, bref, toutes les couches populaires, il faut que tout le peuple du Mali, comme un seul homme, se dresse comme par le passé, pour barrer la route du néocolonialisme, pour barrer à l'impérialisme. Min bɛ tali kɛ sɔrɔ ni fanga forobali sɛbɛma o labaarali la Mali jamana kɔnɔ. I n'a fɔ wagati olu kɔnɔna na wagati minnu n'olu yankan bonyana ni u mankutu barika bonyana ni olu ye wagati ye minnu bɛ to mɔgɔ hakili la an ka politikiko kɛwalew a baaraw la wajibi do Mali jamana kɔnɔdenw i n'a fɔ cɛ kelen a kɛra cɛw ye a kɛra musow ye a kɛra sifinw ye baarakɛlaw sɔrdasiw yɔrɔ kɔlɔsibaw finitigiw sifin minnu ni olu bɛ fasodenɲumanya baara la danbe kɔlɔsibaw fanga kɔnɔ gɛnbaw dakurunya kelen na faso jama bolofaraw bɛɛ olu bɛɛ ka se ka wuli ka jɔ i n'a fɔ cɛ kelen i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na walisa ka sira da jɔnya tigilamɔgɔw ɲɛ ani urunɛya fanga jugu tigilamɔgɔw. Afin que notre peuple, dans sa dignité et dans sa soif d'indépendance, puisse achever l'édification de son économie et puisse également ouvrir des perspectives plus heureuses, puisse également créer l'espoir que certains peuples africains qui, dans leurs difficultés présentes, ne savent pas quelle soit qui pour construire leur pays et pour que l'indépendance de leur pays devienne une réalité. Walsa an ka jamana kɔnɔdenw a ka hɔrɔnya kɔnɔna na ani yɛrɛma hɔrɔnya min nɔgɔ min bɛ a la ale ka se ka kuncɛli kɛ kuncɛli min ni o bɛ ta ka a ɲɛsin a ka sɔrɔ ani fanga forobayali labaarali caw ma ani a ka se ka siraw dayɛlɛ don nataw kɔnɔna na minnu ye hɛrɛ siraw ye ani ka jigiya ladan fɛnɛ ka a ɲɛsin farafina jamana kɔnɔden dɔw ma olu minnu u ka biw gwɛlɛyaw kɔnɔna na olu t'a dɔn u ka kan ka sira min ta walisa k'u ka jamana jɔ walisa u ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya u ka kɛ tiɲɛ ye u ka kɛ lankɛnɛmafɛn ye. Voilà donc, camarades, les tâches nouvelles qui vous appellent. Il n'y a donc pas d'hésitation, il n'y a donc pas de tergiversation, et aussi, il ne saurait donc pas y avoir de faiblesse. A filɛ nin ye sisan taamaɲɔgɔnw baara kura minnu ni o bɛ ɲɛsin aw ma sigasigali o kuma t'a la tun kuma caman tɛ a la tuguni o la barikantanya fɛnɛ man kan ka ye a la. Il faut que par votre vigilance, vous puissiez déceler au sein de vos organismes, de l'organisation du parti, toutes les cellules les plus critiques de la population. Il faut donc au sein de vos organismes, vous puissiez déceler les contre-révolutionnaires. Il faudrait que vous puissiez déceler les ennemis du régime. Il faudrait que vous puissiez déceler ceux qui peuvent demain être des complices potentiels des forces impérialistes. Fo aw ka jateminɛli ani aw ka janton yɛrɛ la fɛ fo aw ka tɔn bolofarabaw kɔnɔna na aw ka se ka faranfasili kɛ ka da kan parti o labɛnni o bɛ maga bolofaraw la bolofara minnu ni olu ye sigida a bolofara fitininw ye mɔgɔ minnu bɛ yɛlɛmali kɛlɛ fo aw ka se fanga jugu ye mɔgɔ minnu ye aw ka se k'olu faranfasi mɔgɔw de bɛ k'a fɔ ko olu bɛ se ka kɛ urunɛya fanga jugu tigilamɔgɔw olu dɛmɛbagaw ye. Voilà donc camarades la mission que le bureau politique national m'a chargé de vous définir et je sais par avance que comme par le passé vous serez
en bon malien, en bon africain, remplir pleinement et dignement votre mission. A filɛ nin ye sisan taamaɲɔgɔn baara min ni parti ɲɛmɔgɔyaso ye a ɲini ne fɛ ko ne ka o ɲɛfɔ aw ɲɛna ani ne b'a dɔn kaban k'a fɔ i n'a fɔ don tɛmɛnenw na aw na se k'a sɔrɔ aw ye maliden ɲuman ye ka taa sɔrɔ aw ye farafinden ɲuman ye ko baara min kalifara aw ma aw na se ka o dafa hɔrɔnya kɔnɔna na. Lamɛnbaw an bɛ foli k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye laseli min ni baba Modibo Keyita k'a ka yafa an ma ni a nana ka na o kɛ ka bɛn ni san 1964 o daba bila kalo 27nan don ye n'an ko ma kɛrɛfɛden ka na le 27 août 1964 école Mamadu Konate a dukɛnɛ kɔnɔ meeting populaire jamana kɔnɔdenw ka ɲɔgɔn lajɛrɛ kunnafoni di Modibo Keyita ye laseli min kɛ yen a kumaw filɛ nin ye n bɛ deli k'o de fɔ Modibo Keyita a ye fɛn min fɔ nin don kama ni tiɲɛ kun don 1964 a tiɲɛ olu sɛbɛkɔrɔ bangelen don bi dɛ Modibo mɔgɔ gansan kun tɛ n bɛ segin a kan Modibo Keyita kun tɛ mɔgɔ gansan ye mɔgɔba kun don Ala kun ye a dan cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la ni mɔgɔ minnu ɲɛnamayara ɲɔgɔn fɛ a kun bɛ olu bɛɛ ɲɛ a to u ɲɛ kalanijɛ la dɛ nka a kun b'u ɲɛ kodɔn de la nin kuma ninnu Modibo Keyita n'a sɔrɔ ko Modibo Keyita taamaɲɔgɔnw a bɛɛ lajɛlen nin kuma fɔra k'a lase jamana kɔnɔdenw minnu ma k'u kun y'a faamuya Modibo Keyita ka fanga a kun tɛ bin san 1968 o nɛnɛba kalo n'o ye san kalo 11 tile 19nan ye nka nata fɛnɛ donna